ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bulu mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kunjo brisa meme ko kamido to fin krikri aboto fin wuri chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama danso ko ni ko hotep ni jawni tuma tamarka joswate kawru kikabama katama awni senanga emission mandi kono emission na intitulé ko sondon la nature anga sunku yiniga nature o de sunku yen bamanangana do sondon la nature anga sunku yiniga ka sunku yiniga o korodore kan yara yiniga ka sunku yiniga o korodore kan lamini yiniga wala sa ambe kungo soya ko yanderna ko chukamna ka folidi ankarma obama na le de kungo soere promoteur na initiateur bari samake karama yenituma kulugoto imotab dumya e yerani tuma ma fo alame bawbema ko oni joko nu sene ko damareka jo sabati ka urika bamba kambu bismillah nga kene kono aywa karama lame bawo la senelen ko amina kuma yiri flari kambi yiri folo o fere o no bulu de flanye ne bulutan la ebiseka mo fo anyeni ka yiri nyere to bamananga ana no scientifique ata seri makutu doma o jaranye ko sebe yiri min flambulo bi namba fe ka anda magola yiri do min to bolendo nga alibi mogo ta la kodon kase o de kama bi amba anda magala tuni yiri nin to de ko sinja ama fo sinzande sinzambe afora ko sinja sinja non scientifique mi ni nazaro be djembe beneba ka wele otola o de cassia siberiana cassia siberiana donc o to tara bange mina ka wolo ka bo mina o ye kasi de quoi kas ni yo tagolaje o ye grec kana do fo latena kana koroke ambulo bi ko jiri min be chedeme Sebiriana mayoro de ube kasseino kas de oye quoi kas de oye Sebiriana mayoro ni togo ni dona sira min fait mo min fait quoi o de togo oye donc kasi ni de ka gele parce que anga yiri chamambe no ibita soro ba fo kasia de do ya kasia siamea be kasia Sebiriana be kasia alata be ou be nyine ka fo ko ni e mo ka fo ko kasi o koro de ko che voilà donc na le faire flé bolo et ni adene flé ni ne bolo voilà adene flé ni o ifimai bon si ça en bas forma ko sinjan bon ni singo kuma me o ye balo ko kuma di yae donc o croit ko yirini ko abe muso fala deme nga o to dalentala emaye donc on a tout d'abord que ça veut dire l'homme d'une manière globale tu baro to buka to kana nuko ko l'homme avec grand H o kro ko tche ani muso mo quoi o kro ko muso mo bon voilà donc sinjani tiens là anga sungu nyingali ni amba fait en la me ba fana ko de ke sinjande ferene do 600 en flè ka betuma mi mani ni oye taraba laban femme ka don tout la fina donc sinjan de ferenendo ka nere bo fambe fe ni be teme yiri la itara sur adabrile no ni nere don no yanga kolo e quoi wa fo mi ma ko nere mugu o nyenyo ne do quoi o de sinjan donc cassia siberiana bon to bu kala ka wole tuni ko casse à flûte parce que a denga jan o keleme ba fo ambe buru mi fie voilà il va faut buru fieta donc on va faut casser à flûte donc avec Djanya avec Djanya casser comment dans la faut mettre clangement faut que temo sans faire ni sans voilà à deme Djanya ka kenyoma donc nango kambe do anyechi na feuna amena ndama ko yola nga ale yirini amba fe hakli ka jo ale de kan ambe ka sungu ne nyinga ka benin tumanima ni funde ni wakati nima ema no o sinja amena ndama ko la voilà aywa donc comme kassia sebria nayi yere bora ka fo kassia mayore me ode ka fa bi chedeme woni sinjan takalaje sin en fait sinjan de furai bon akila de mugo de be colonie kono anya de mugo bo ni mai anya de mugo de bo ka ken na ta ni mo mi ni yibolo sano
i t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko sinjan den finman min filɛ dɛ ko o de mugu filɛ nin i m'a ye donc an filɛ k'o de susu ka bɔ koloni nin kɔnɔ sisan donc n'i ye nin ta sisan k'a lajɛ n'i y'a dɔɔnin ta dɔrɔn k'a k'i da wali kelen k'a kɛ ji la k'a ɲigin k'a min i m'a ye i bɛ taa sɔrɔ a ka kunna de ni fɛn min dun ka kunna i bɛ taa sɔrɔ o bɛ fɛn caman ɲɛ quoi a bɛ sumaya kɛlɛ bon sumaya ye bana waralen de parce que o kɔrɔ de k'i bɛ cogo min na ka kɔrɔ i bɛ na sumaya i to o cogo kelen na an b'a fɔ nin kunaya ninnu ma ko amertume tubabukan na donc n'a ka kunna o kɔrɔ ko a bɛ sosow ka bana kɛlɛ o y'a fɔlɔ ye bon n'i bɛ nin fana susu k'a mugu bɔ ka to k'a kɛ ji la ka min ou bien ka suma na i kɔrɔ a b'a to fana i ka suman bɛ teliya i kɔnɔ digestion bɛ nɔgɔya digestion donc i mana dumuni dun a yɛlɛma ka di bon a yɛlɛma man di dɔrɔn dɛ a bɛ banakɔtaa de nɔgɔya o kɔrɔ ye min ye sisan nɔ ko mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ni an ka yiri dɔw bɛ yen zɛgɛnɛ ni fɛn ninnu u ɲɛciw tɛ kelen ye ninnu kɔrɔ k'i ka suman ka yɛlɛma ani ka banakɔtaa ka nɔgɔya de i m'a ye ani fana i ka sugunɛ bɛ teliya n'o ye diurétique ye yiri kelen bɛ nin bɛɛ kɛ kunnaya kelen nka n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ i nogo ani ka sugunɛ sira n'olu fila dun fana bɛ baara kɛ i b'a ye k'a fɔ i ka tension bɛ régulariser quoi donc mɔgɔw bɛ nin bɛɛ kɛ ni sinjan ye bon mɔgɔ min fana bɛ sugunɛ kɛ i ka suman bɛ yɛlɛma i bɛ taa sɔrɔ o tigi fanga b'a la n'an k'o ma ko aphrodisiaque i bɛ taa sɔrɔ fanga de b'a tigi la o yɔrɔ de la an b'a ye k'a fɔ ko sinjandili mɔgɔ caman bɛ sinjandili don u ka cɛya furaw la i m'a ye ka da a kunnaya kan ani ka da a kasiyama yɔrɔ in kan c'est-à-dire a bɛ fanga don mɔgɔ la a bɛ fanga don mɔgɔ la donc o yiri de ko don quoi donc sisan anw ye yiri nin feere in ye an b'a dɔn k'a fɔ yiri nin n'a feerena fɔlɔ a cɛ ka ɲi bon kungoso yan an tɛ sɛgɛn o fɔli la koyi jamana dɔw bɛ yen nɔ n'i bɛ taa o jamana ninnu lajɛ ko tourisme la quoi i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa i yira u ka yiri daw dɔw de yiri la minnu cɛ ka ɲi ne bɛ américains dɔn sisan n'u ni japonais bɛnna kan ka Washington bɛɛ kɛ cherry blossom ye n'a feerena mɔgɔw bɛ avion ta ka bɔ fo dugu ni dugu ka na yiri nin feere lajɛ an ka sunjanju kelen mɔgɔ min bɛ yen mɔgɔ i taatɔ la dugu la i bɛ yiri min ye ni nɛrɛ kɔgɔlen yɛrɛ yɛrɛ b'a la dɛ o de ye sinjan ye u ko nɛrɛ dun ye fɛn yeta ye min de kɔgɔlen don yeta bɛɛ la i n'a fɔ ko ɲɛ adamaden mɔgɔ yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛn min ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye nɛrɛ c'est-à-dire mun bɛ ɲɛ tike ka tɛmɛ couleur tɔ ninnu kan c'est-à-dire kɔlɔ mun bɛ ɲɛ tike c'est-à-dire ɲɛ wasa ka tɛmɛ kɔlɔ tɔw kan o ye sayi de n'an b'a fɔ o ma ko jaune nɛrɛ o ye sayi de o sayi nin dɛ o de kɔni ye an ka fɛn ɲuman yɛrɛ an ka ka min i n'a fɔ sisan an ka gitɔrɔndaw la dɛ anw ka yan ka sinjan de turu ka yɔrɔ bɛɛ kɛ sinjan ye ni sinjan feerena fo mɔgɔw k'a fɔ a tiɲɛna nin yɔrɔ nin masirilen don a b'a yɛrɛ na san o san a kungo sɔn an b'a kuma fɔ o y'a fɔlɔ ye bon ni feere nin nana commencer sisan ka bin feere bɛ mɛn dɛ dɔgɔkun 6 dɔgɔkun 8 o kɔrɔ ko o dɔgɔkun 6 ni dɔgɔkun 8 na mɔgɔ min kɛ mɛ ka sinjan mara i ka filɛli fɛn b'i bolo dɛ bari i mana bɔ sɔgɔma i ɲɛ mana jɔ a la a b'i lase wa de o yɛrɛ ka ɲi mɔgɔ ma o ka ɲi mɔgɔ ma bon n'i y'o kɛ i bɛ tila k'a ye ko a bɛ tila ka na cɔlɔli daminɛ a bɛ tila ka nugu de a nugutɔla de bɛ kɛ nuguji ye an yɛrɛ ɲɛ bɛ min na an bolo yan nɔ nuguji nin a ka maga ɲɛ fana ma quoi o kɔrɔ sisan nɔ ko an bɛ ka bɔ tilema na an bɛna don samiyɛ la i bɛna sɔrɔ sinjan nugura ka kɛɲɛ o de ma mɔgɔ caman bɛ sɔrɔ ka a dɔn yɛrɛ tiɲɛ na k'a fɔ ko an donna sanji na tuma kɔnɔ quoi donc an b'a fɛ mɔgɔw k'a jateminɛ k'a fɔ a b'o mɔgɔ fila ɲɛ n'an taara ɲɛfɛ dɔɔnin an b'a ye k'a fɔ a bɛna den de n'a feerena dɔrɔn a bɛna den n'a dun denna a den laban bɛ ja ka kɛ tan de i bɛ taa sɔrɔ a jamujanba don mɔgɔw b'a tɔmɔ furakɛlikɛlaw b'a tɔmɔ u bɛ taa n'a ye u bɛ taa susu u b'a don fɛn caman na mɔgɔ kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ dɛ mais a sinjama yɔrɔ in a bɛ sin janya de wa walima o yɔrɔ in jate wɛrɛ b'o la de a bɛ sin janya
a bɛ sin janya an y'a ye k'a fɔ an ka ɲininkaliw n'an ka barodaw senfɛ an kungo so an bɛ nin ɲɛfɔ mɔgɔ ye k'a fɔ tuma dɔ kɛra an ka sigida kɔrɔw la n'an ko k'an ka segin an kɔ ma dɔɔni ko mɔgɔ tulo ma sama ou bien i mɔmuso u tun bɛ i bila ka taga ni i sin commencera ka kuru a bɛ kɛ bogotiginin na a ka hakɛ to an balakaw ni o commencera n'i y'a ye dimi b'u la tuma dɔ la hali u t'a fɛ fini ka nɔrɔ u la yɛrɛ i m'a ye u bɛ tagama u b'u yɛrɛ kɛ tan walasa u ka fini ka mabɔ u la o tuma de la i mɔmuso wali kelen i tulo ma sama u ma sɔn k'a fɔ ba dɛ u ko mɔmuso ou bien tulo ma sama an dun b'a dɔn ko dɔ b'an n'olu cɛ o ko baw yɛrɛ b'an n'u cɛ k'olu de bɛ kilisi fɔ ko taa sinjan bɔ kana ko n'i nana ni sinjan ye u b'a nɔrɔ i disi la k'a lajɛ ko b'a fɔ ko e b'a fɛ i sin ka na yan wa wali kelen a ka na yan wa wali kelen a ka na yan ko bamananmuso murutilen dɔw bɛ sin ka taga sinjan den mun bɛ bɛɛ ta ka n'a di u tulomasama ma ou bien mɔmuso ma ne b'a fɛ n sin ka janya tan nin e m'a ye n'olu y'o fɔ sisan kilisi mana fɔ a la kan olu b'o kɛ ka mɔmuso dalakɔrɔbɔ olu t'a dɔn ko sɛbɛ don voilà olu b'a kɛ ka mɔmuso dalakɔrɔbɔ olu t'a dɔn ko sɛbɛ ma ko kuma yɛrɛ de filɛ nin ye donc mɔmuso fana bɛ mun kɛ i n'a fɔ ne ye nin susu tan cogo min na u bɛ nin susu ka nin don dɛgɛ la ni kilisi ye ka d'u ma kɔnɔɲɛ fɔlɔ la sin tɛ janya kosɛbɛ nka a bɛ se 3 ni 4 ma i b'a ye sin nin bɛ janya ka janya ka janya i m'a ye bon donc sisan ni mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko tɔgɔ bɔra yɔrɔ min na sinjan den lajɛ den nun lajɛ i b'a fɔ sinkun i m'a ye ka taa ye k'a fɔ ko nin mankutu kɔgɔlen nin b'a nɔfɛ ka taa ye k'a fɔ ko bɛ ka tunu an ka sigida la ka tila ka n'a kɛ sisan ko an balakaw ka hakɛ to tuguni dɛ ko fo sinjɛya yɛrɛ bɛna kɛ yɛlɛkofɛn ye mɔgɔ bolo k'a sɔrɔ barika de don an ka kɔrɔlen na mɔgɔ sin ka bonya ou bien ka janya barika de don quoi i m'a ye donc mɔgɔw de tun b'o minɛ k'a fɔ nin bɛ se k'a denw balo ka fɔ ka u lase u kɔgɔli ma tuma dɔ la yɛrɛ dɔw yɛrɛ kalikan ni u kɛlɛkɛkan ye nin ko e ka maga na n'i falen don i ba sinji la bani mais den ba sinji de ye barika ye yiri min bɛ o ladon ka o ko sigi sen kan k'o dilan ka ɲa ka tila ka kɔrɔ don a la o de yiri filɛ nin donc n'an ko ayiwa i y'a fɔ cogoya min na a lili yɛrɛ ne yɛrɛ tun tɛ ɲɛci wɛrɛ dɔn a la ne tun bolo n ko kɔnɔdimi fura don ko a tun b'o dɔrɔn de kɛ bawo ne yɛrɛ kɔni kɔnɔ tun mana dimi dɔrɔn fura wɛrɛ tun tɛ a la sinjan lili kɔ donc après an nana i ye côté kasiya mun fɔ an na n'o découverte kɛ n'o de ye fanga ko ye cɛ fan fɛ ka taa se a ko tɔw yɛrɛ fana ma tuguni voilà parce que fanga in ti kulusijala fanga dɔrɔn ye c'est-à-dire farikolo yɛrɛ de ka yɛrɛ sɔrɔ ko don n'i ye fɛn o fɛn don i kɔnɔ a kɛra jimafɛn ye o a kɛra suma ye o a ka yɛlɛma ka fanga don i la ka sɔrɔ k'a yɛrɛ a tɔ labɔ an b'a ye o la mɔgɔ bɛ sugunɛ kɛ mɔgɔ bɛ taa bana kɔ i m'a ye nka i b'a ye ni kɔnɔ yɛrɛ bɛ magaya ni dumuni yɛlɛma ka di kɔnɔ t'i ja ni kɔnɔ t'i ja bana caman bɛ yen bi na kɔnɔja sabu de y'a sabu ye donc ni kɔnɔ t'i ja olu i bɛ kisi o banaw ma i bɛ kisi o banaw ma bon an y'a ye k'a fɔ nin bɛ baara dɔw fana kɛ dɛ parce que ni i ka dumuni bɛ yɛlɛma i bɛ sugunɛ kɛ ka ɲa i bɛ sunɔgɔ ka ɲa n'i dun ye nin 3 sɔrɔ e bɛ dumuni kɛ e bɛ taa ɲɛgɛn na i bɛ lafiya ani i bɛ sunɔgɔ ka ɲa e farikolo tɛ kɛ farikolo mangani ye quoi i bɛ minɛ ka jo de i ka mɔgɔya kɔnɔ donc o yiri ɲumanba dɔ de filɛ nin ye n'an b'a fɔ ma ko Cassia siberiana Cassa flute sinjan an b'a fɔ sinzan mɔgɔw ka tɔgɔ ko jateminɛ parce que sinzan fana b'a d'a ma sinjan hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ o la an bɛna se an ka yiri filanan ma o la sa an tilalen kɔ an kumalen kɔ sinjan kan donc n'o ye Cassia siberiana ye an bɛna se yiri wɛrɛ ma sisan karamɔgɔ nin yiri tɔgɔ ani a mankutu dɔw o ɲininkali diyara n ye kolokoto ye motɛ dunbiya bon yiri min filɛ nin ye n'an b'a fɛ ka magale la an ye ɲinini kɛ ka ɲinini kɛ an ma bamanan tɔgɔ sɔrɔ a la ni bamanan tɔgɔ dun tɛ yiri min na i bɛ taa kɔfɛ dɔɔnin dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ yiri dɔw b'a fɔ a ma ko makilatɔni yirini
Oh, Matladon te chinois ga tibni nale o be mun fere ko Matladona. Oh, donc do ba fuma ko Matladon yiri. Do fana kala ka fo ko almetirini. O almetirini dun tenie o fana ba dama. O ba dama. Donc voilà, donc o ba fona Matladon parce que ni ya le blue tata. Ni ya le blue tata ka a frotter ta ka kar quoi. Ki to la dron ka singa sum ibita soro akasa ani obe konfo mi feri konfu ibita soro fana obe matladoni massage ni mi feri no mu firisi la mado ver la mado o fenge o kanu kasa ekele ani fana ibita soro obe mi tubini feri vidini vo afere tanta ni ata iba muida la nene kuma ko tuluni ibita soro ano kasa be kelen kada munga ni yiri ni de bulu be jubajula donc nazara ko ale de ma ko eucalyptus camaldulensis ni dunyo taka laje ibita soro latin de la o ya seben eucalyptus camaldulensis eucalyptus ni anyo don parce que oye ni bolo ni kechuwa de ko a tiji ni be datugu kwa abe datugu le no fa ka fere na fere na kuma na bulu na bobo fere mbe poipo ni ronna ka soro ka fere ka soro ka de wana de na fana de ni bebe bin ka kla ka tunu ka kla ka na tuni ka fere ka kla ka de donc oyo o manguduye mais camaldulensis ni oyo dugu to de quoi camaldoni donc utara kataka a folo soro ambado français ou de yata yeno kasoro ka bona ejien kono depuis 1700 sans que même fla nyo yen nyina quoi donc asera en maya malila no asele na en o ya fo yana de ko palinga teli ima ni akiseta ke fa ima no ta ko o monyo ibolo ta ko yere ke chenjena ka no do ni ka ndron abe ju bakele nyo ndima o ifolo flana fana yiri do mi ni ka gelen rere o ne ya trusi sa al ni ma son abe son samieji babo wa aba lili do dugula fana o de asirama yoro de aba lili do dugula fana fo metri bis ba metri bi nani ji no fe a flana e yoro mi sisano sabana sage ni ya kuntige abe cholo kasinga balika bulu miseni chama bote ina fa on ta mi fle ko fen kuma do le bita matlaton du jolen soro ibita soro ete tambe se ka bo ajugelena mo mi fe mi san drome duru a sam ron duru e nyina ibita soro atigi million le damne ka ba furula donc o de fanga ma yiri façon do fo do bi siranye ko jintanyambe dugumina ni ye matlatoni sun trui iba a jinta yang gelade ale ti sade mais awde ga jigo be gelaya kata fe parce que ale be se ka dugu so kata ji no fe nu ya wele ko eucalyptus camaldulensis no koroyoye a flana na ke mie o ba wele ko gommier rouge anga gommier min be ano amba foma ko gomiri mina fo be minke boisson ni feuna nga gommier rouge ni fana o ba le ke ko chamana re afana be do min feuna avec ka feun kumu avec ka kolu ni feun gla do ba ala do ka sirili na bougie ka bougie da ni feun na galad nun sen fe mais si ça yiri mansa yere o chela Matladon donendo ka fo Matladon me bo dugumina no e Australie no ya ado soroyen an mogo sababa an bolo keta kamba jukele meleke an ta soro awo abe bonya o cogo ina bonya o cogo la a boli la iba fo bana be cogo amena fe ya abe bonya ma ate bana bo ma afana bi bonya ko sebe mais abe jani bana inde abe janya o ye Matladon specimen do soro munun temena metric kemela sans fait bon ne ka Matladon do be ano olu be ka mo duru magen re kama parce que an yutru ko dal ni fenna nga Matladon tieni kɛra Matladon sumina o fana zanaw be yen an y'o kalan gafew kɔnɔ u ma dɔn k'u ye tieni kɛ fu kelen ka yiri in bɔ ka bin u taara sɔrɔ mètre 115 de don donc o dun o y'a sɔrɔ a kɔgɔra a bonyana bon ni u kun y'a dɔn k'a b'o bɔ ka sɔrɔ yiri min don a kolo ka gɛlɛn dɛ a kolo ka gɛlɛn n'u kun y'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna mètre 115 sɔrɔ ka sɔrɔ a ma bin o kun b'a kɛ yiri lakanata dɔ de a kolo ka gɛlɛn a nin ka gɛlɛn bon o b'ale de kɛ été caman ye yan bon an yɛrɛ sɔmina la sojɔ o ye n'u bɛna so beton kɛ u bɛ yiri minnu don a kɔrɔ donc mɔgɔw yɛrɛ tɔw tɛ ɲaci wɛrɛ dɔn fɛn in na o kɔ ani courant poteau ninnu courant poteau e b'a fɔ min ma ko chevron donc o la été dɔrɔn tɛ dɛ u y'a tigɛ machine na ka kɛ 4 carré a fan 4 bɛ dalakɛɲɛnen don u b'a kɛ ka so bili
ne b'o dɔn a la n b'a dɔn a bɛ kɛ été ka u bɛ plancher fana bɔ a la u bɛ plancher bɔ a la plancher ye yiri mange ou bien pɛnpɛrɛn ye quoi pɛnpɛrɛn ni n'u y'o don machine na k'a tigɛ k'a pɛtɛ bon ni dun y'o ye yiri o yiri la o bɛ baara caman wɛrɛ kɛ dɛ o kɔrɔ k'a bɛ kɛ ka lit ani meuble ninnu caman dilan bifew caman dilan ani a bɛ kɛ ka tobili fana kɛ bon sisan an b'a dɔn min na o ye a matelas tɔnniman yɔrɔ ye ni e dun y'a bulu minɛ ka a mɔɲɔn ta n'i y'o sumusumu i b'a ye k'a fɔ gazi dɔ de b'a la u b'a fɔ méthylène ou bien mentoloïde o kɔrɔ ye ko gazini min b'a la mɔgɔw b'a kɛ ka sɔgɔsɔgɔ fura dilan o kɔrɔ n'i b'a wuli ka min a bɛ o mana don i la i dusukun bɛ i fo bɛ lamaga ka ɲa a bɛ lamagaya ka ɲa u b'a kɛ ka fari digi ni mɔgɔ min mugura ou bien n'i sɛgɛnna an ka mɔgɔ minnu bɛ mobili bolibaw la barakolo girinkɛw la i n'a fɔ cɛncɛn salo ninnu i n'a fɔ cɛncɛn yɛlɛ ninnu i b'a fɔ donibata ninnu olu ka yiri ɲuman ye parce que n'i y'a kuru kelen sɔrɔ ka kɛ k'i koliji k'a tobi a la k'a bila ka sigi matelas tɔnni bɛ k'a la o ye salolikɛla ɲuman ye i man'i ko i fari bɛ walawala i m'a ye donc o yiri fasɔn de don mɔgɔw dɔw b'a don fura caman na ka da o kan parce que n'o bɛ yiri o yiri la i b'a dɔn n'o farala fura kan o fura bɛ dimi dali kɛ quoi ne m'a fɔ n'i mugulen kun don donc analgésique dɔ don a kɔrɔ k'a bɛ dimi da di i m'a ye matelas tɔnni bɛ wuli ka min mɔgɔ fɛ a bɛ susu k'a tulu bɔ c'est une plante u b'a fɔ cogo di très oléagineuse o yɛrɛ de y'a to chinois b'ale don tulu caman na ne ye min fɔ n'i y'ale susu sisan a kɛnɛ k'a ni situlu don ɲɔgɔn na k'a jiran dɔɔni ka to ka a sɛnsɛn o ye kɛlen ye ka matelas tɔnni sɔrɔ saloli kɛ tulu ɲuman don an b'a dɔn situlu bɛ saloli kɛ nka matelas tɔnni mana don a la o fana b'a fanga bonya o bɛ dɔ fana donc yiri ɲuman yɛrɛ de don quoi bon mais fɛn laban dɔ b'a la ne b'o sɔrɔla yan nɔ matelas tɔnni di bɛ yen n'ale nana feere sisan c'est une plante mellifère n'a nana feere sisan sɔgɔmada fɛ n'i magɛrɛla la i bɛna sɔrɔ a sanfɛla falen don didenw na o kɔrɔ ko di bɛ bɔ quoi matelas tɔnni gɛrɛgɛrɛ ye min ye ne hakili la an ka baarakɛla dɔw bɛ mali kɔnɔ yan nɔ ferme clé la an hakili la u bɛ di feere u b'a fɔ min ma ko matelas tɔnni di mɔgɔ min b'o sɔrɔ o di sɔrɔ k'o mugan k'o don i ka suma na o y'i kɛtɔ ye k'ale dun quoi bari an b'a dɔn k'a fɔ ni yiri min bɛ kɛ di ye o yiri mankutu caman bɛ na di la ka fara di yɛrɛ ka diya kan nka sisan matelas tɔnni filɛ yɔrɔ min na nin a bɛ di diya ka se o yɔrɔ ma fo mɔgɔw bɛ matelas tɔnni di dɔrɔn gɛrɛgɛrɛ bɔ i m'a ye donc yiri min don an ka yiri ɲuman de don nka bamanan tɔgɔ de t'a la i m'a ye bamanan tɔgɔ nana kɛ matelas tɔnni ye n'i ma ɲininkali kɛ o la n'i tɛ mɔgɔ matelas tɔnni o yɛrɛ fana ye walikan ye komi yiri dunan don donc an m'a la faso kaya fɔlɔ donc o de ye a tɔgɔ in yɔrɔ ye parce que ni yiri dunan nana bon surtout kɔsa fɛn yiri fana don donc an sisan mɔgɔw dun an ka teli ko bɛɛ ma an ka teli hali tɔgɔ d'a ma k'a sɔrɔ tɔgɔ yɛrɛ de du ye dɔnni yɛrɛ ye parce que n'i ye tɔgɔ sɔrɔ fɛn min na o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko i ye fɛn dɔ dɔn o kan quoi voilà donc a b'o cogoya la dɔw bɛ a ta ka a kɛ tifoyidi fura ye k'a ni bɔbolo ɲagami ɲɔgɔn na donc k'a ka ɲi tifoyidi ma kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛ a min tuma bɛɛ donc o la ka an b'a fɔ ten ko kuma tɛ ban hakili ngana manga kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani son kuma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fen fin krikri aboto fen wuri chori ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni